لتجدن أشد الناس عداوة Ala ko tiɲɛ yɛrɛ la, i bɛ mɔgɔw sɔrɔ, maa min ka juguya ka gɛlɛn للذين آمنوا mɔgɔ ye اليهود mun limaniyalen don, i b'o sɔrɔ yahudiyaw de dɛ. Ala kilemantɛ mɔgɔ, silamɛ ɲuman, maa min bɛ juguya diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ diɲɛ maa bɛɛ kan, n'i k'i b'a ɲini diɲɛ kɔnɔ, yahudiyaw don. والذين أشركوا Ani maa minnu ye filankafoya kɛ, musiriku. Ala kilemantɛ mɔgɔ, maa min bɛ juguya ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan, maa fila: yahudiya, musiriki. O t'i fɛ dɛ, aa, u t'i fɛ hali dɔɔnin. Musiriki, Ala kilemantɛ mɔgɔ, u t'i fɛ. E ko Ala kelen, ale ko Ala ni dɔ wɛrɛ, a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wa? Ɔ, tant que n'i ma sɔn a ka dɔ wɛrɛ ma dɛ, a b'i juguya de. Aa, i tamatɔ, han, a t'a fɛ k'i tamatɔ ye dugukolo kan fiyewu, a dɛsɛlen de b'i ye. Yahudiya, a bɛ silamɛya juguya cogo min na, mɔgɔ si tɛ dugukolo kan min bɛ yahudiya bɔ silamɛya juguyali la. Mɔgɔ si tɛ dugukolo kan min bɛ musiriki bɔ. Yahudiya ani musiriki ninnu de bɛ silamɛ kɔn. Silamɛ ɲuman min ko Ala kelen ka bato, tugu ka kɛ ciden kelen nɔfɛ, ninnu de bɛ juguya ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ kan. Ninnu, yahudiya ani musiriki. ولتجدن أقربهم مودة I bɛ u la suruman sɔrɔ kanu ye للذين mɔgɔ ye آمنوا mun limaniyara الذين mɔgɔ قالوا minnu ko إنا نصارى anw ye nasara ye. Nin ye diɲɛ kafiri fana bɛɛ lajɛ, diɲɛ kafiri bɛɛ min ni silamɛ ye, silamɛw kanu ka surun, o ye nasaraw ye. Han, min bɛ silamɛw juguya ka tɛmɛ bɛɛ kan, yahudiya, musirike. Min bɛ silamɛw kanu ka tɛmɛ diɲɛ kafiri bɛɛ kan, n'o de ka surun silamɛw na kanu na, o ye nasaraw ye. ذلك O de بأن منهم قسيسين sabu kalanbaabaw b'u la ورهبانا ani batubaw. وأنهم لا Olu يستكبرون ye mɔgɔ ye, o t'u yɛrɛ bonya dɛ. Nazara ninnu, yɛrɛ bonya t'olu la, t'u yɛrɛ bonya. وإذا ما سمعوا ما N'u ye fɛn mɛn أنزل إلى min الرسول jiginna ka na ciden ma, ترى i أعينهم b'u ɲɛw ye تفيض من u bɛ الدمع bɔn kabini ɲɛji la مما عرفوا من u bɛ الحق fɛn na u ye min dɔn kabini tiɲɛ na. يقولون Nazara mori ninnu, han, n'u ye kuranɛ kalantɔ mɛn, u ɲɛji de bɛ jigin f'a bɛ tɔni tɔni bɔsi la. Mun b'o seereya? Jaafar bin Abi Talib, o hijiralen ka bɔ Magan ka na Najasi fɛ Afiriki yan nɔ, nazara famakɛ min tun bɛ Ethiopie, o hijiralen ka na yen nɔ, n'a y'u ɲininka u ka diinɛ na, k'u ɲininka silamɛya na, a dɔn na Jaafar a ye kuranɛ kalan nazara faama ye, a n'a ka mɔgɔw sigilen bureau kɔnɔ, a ye suratu Mariyamu de kalan. A y'a kalan min kɛ, u ye a kalantɔ mɛn min kɛ, u ɲɛji siraw de jiginna. Nazara faamaw yɛrɛ, kuranɛ kalantɔ, f'u ɲɛji bɛ tɔni tɔni bɔn si fɛ. Wa Ala y'o de fɔ ko yahudiya ninnu, nazara ninnu, nazara mori ninnu, n'u ye fɛn min jiginna ka na ciden ma, n'o ye kuranɛ ye, n'u y'a kalantɔ mɛn, u ɲɛji de bɛ bɔ. يقولون U b'a fɔ ربنا An tigala. آمنا An limaniyara. فاكتبنا مع I k'an الشاهدين sɛbɛn ka fara seerebaw kan. Nin de ye tawasulu ye, ka Ala deli n'i ka baara ɲuman ye. Ala, an limaniyara, an tugura i ka ciden kɔ, wa an sɛbɛn ka fara seerebaw kan. Han, Najasi yɛrɛ min ye masakɛ yɛrɛ, jamana masakɛba ye dɛ, ale yɛrɛ tubera, a silamɛyara, Ala ni ciden ma ɲɔgɔn ye. وما O لنا ko mun de b'an ye لا نؤمن n'an tɛ limaniya بالله ni Ala ye وما جاءنا ani من min nana an ma الحق kabini tiɲɛ na, an ye tiɲɛ dɔn, mun n'an tɛ dara? ونطمع An bɛ na taa أن يدخلنا an ربنا mari k'Ala dɔn مع القوم ka fara الصالحين mɔgɔ ɲumanw kan. فأثابهم الله بما قالوا Ala y'u sara جنات Ala y'u sara ni fɛn ye u ye min fɔ, arijanaso caman na تجري من تحتها الأنهار kɔɲɔw bɛ boli arijanaso minnu kɔrɔ. خالدين U bɛ فيها kɛ dumiba ye arijanaso ninnu na. وذلك جزاء Wa o المحسنين de ye ɲumankɛlaw sara ye Ala k'an fara ɲumankɛlaw kan. آمين. والذين كفروا Maa minnu kafirara وكذبوا ka بآياتنا nakarili kɛ n'an ka ayaw ye أولئك أصحاب o de الجحيم. ye tasuma donkɛw ye Ala k'an kisi o ma. يا أيها الذين آمنوا Ala ko aw mun limaniyara a bɛ wele لا تحرموا الطيبات ما a kana fɛn sanimanw haramiya أهل الله لكم Ala ye fɛn minnu daga aw ye ولا تعتدوا a kana yaada dɛ yaadantiya man di Ala ye Ala ye min daga aw ye a y'o daga aw ye Ala ye min haramiya a k'o to yen a yɛrɛ kana fɛn haramiya aw ma Ala ma min haramiya sa. Ɛɛ nin bɛ jigin tuma min na a y'a sɔrɔ ciden ka saba dɔw u taara ciden ka so a y'a sɔrɔ ciden tɛ yen ka taa ciden musow ɲininka ciden ka alabato cogo la so kɔnɔ ciden kɔni bɛ alabato cogo min na a bɛ ala ko min na kɛnɛma an ɲan b'o la nka n'a bɛ du kɔnɔ a ka ala ko bɛ cogo di ɔ ciden musow ye ciden ka bato cogo f'u ye ɛ olu tɛna k'a fɔ ja anw yɛrɛ tɛ baara la o ɛ Ala ye a ka ciden ka jurumu fɔlɔ n'a laban yafa ko ciden ye min kɛ a ma min kɛ ko ale yafara a bɛɛ la ɛ fɛn ma fɔ an mun ta la an bɛ se ka sunɔgɔ su fɛ tugun dɔw kalila k'ale tɛ sunɔgɔ su fɛ tugun ale bɛ to ka si ka sali dɔw kalila k'ale tɛ dumuni kɛ tile fɛ tugun ale bɛ don bɛɛ sun dɔw kalila k'ale tɛ muso furu k'ale tɛ sogo dun tugun ko sogo dun o de bɛ musoko bila mɔgɔ la k'ale tɛ sogo dun tugun bɛɛ y'i ta fɔ fɔ o de kibaruya sera ciden ma sa sallallahu alaihi wa sallam o ciden yɛlɛnna minbari kan sali bannen bɛɛ bɛ misiri kɔnɔ a ko mun de ye mɔgɔw kibaruya ye maa minnu ko tan n'u ko tan n'u ko tan a ko ne min kɔni filɛ nin ye ne b'a dɔn ne de bɛ Ala dɔn ka tɛmɛ aw bɛɛ kan ne de bɛ siran Ala ɲɛ ka tɛmɛ aw bɛɛ kan wa ne bɛ don dɔ sun bɛ don dɔ bila su dɔ bɛ su dɔ sunɔgɔ bɛ dɔ sali wa ne bɛ musow furu fana o de ye ne ka sira ye wa mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye ne ka sira to yen i tɛ n dɔ ye dɛ n k'a fɔ k'a jɛya aw ye a bɛ to ne kɔfɛ dɛ n'i bilala ne ɲɛfɛ awa i filila dɛ i tɛ ne nɔfɛ dɛ i bɛ to ciden kɔfɛ dɛ Ala ko a kana yaada diina i bɛ to ciden kɔfɛ dɛ kana gɛlɛya diina gɛlɛyali ye i ka dɔ fara a kan dɛ ciden ta kan i bɛ dɔ sunɔgɔ i bɛ dɔ sali i bɛ dɔ sun kalo la i bɛ dɔ bila ciden ma kalo kelen dafalen sun fiyewu n'a bɔra sunkalo la kalo dafalen k'a sun ciden m'o kɛ nafila sun na e bɛ taa kalo wɔɔrɔ sun han kalo wɔɔrɔ ɛ kari ale ka kalo wɔɔrɔ sun daminɛ na o a y'a ka kalo wɔɔrɔ sun daminɛ wala san mun e b'o sun i tɛ ciden nɔfɛ dɛ i b'i yɛrɛ de nɔfɛ wala sɛtanɛ a banna wala ko a kana yaada Ala tɛ yaadantiya fɛnɛ. وكلوا A ye dumuni kɛ مما رزقكم الله ka ni fɛn na Ala y'aw garijɛgɛ min na حلالا طيبا halala min ka sani dɛ n'i bɛ fɛn fɛn dun sarati fila in ka sɔrɔ a la a ka sɔrɔ i ka halala don i yɛrɛ ta don tɔyibu don Ala y'a daga i ye fɛn min n'Ala ma daga i ye kan'a dun i ka halala tɛ min ye kan'a dun walifɛn haramu n'i y'a dun ciden y'a jira farisogo fɛn fɛn mana falen fari la ni haramu ye ko tasuma de ka kan n'o ye n'i ye fɛn fɛn dun ka t'i kɔnɔ a ye min falen i sogo la k'a fara i sogobu kan sini a tɛ saniya dɛ ji t'a saniya a bɛ taa jeni tasuma de la fo tasuma in ka haramu bɛɛ jeni ka b'i farikolo la n'o tɛ i tɛ taa alijana na farikolo faribu fɛn fɛn falenna ni haramu ye tasuma de ka kan n'a ye o de b'a واتقوا saniya a الله ka siran Ala ɲɛ الذي أنتم به مؤمنون aw limaniyalen don ni Ala min ye لا يؤاخذكم الله باللغو Ala t'aw minɛ ni batara kalili ye في aw أيمانكم ka kalilikanw na ولكن nka a b'aw يؤاخذكم minɛ بما عقدتم الأيمان ni a ye mun siri a ye kalili minnu siri aw dusukun na a b'a minɛ n'o ye dɛ kalili kalili ye fasɔn saba ye kalili gamusu o ye kalili tunnen ye ka kali nkalon kan ka fara kɔtɔ la fo n'i tubira n'o tɛ Ala tɛ yafa i ma i bɛ taa tasuma na lagoyo o batara kalili ye o de filɛ nin ye i ye kalili min kɛ k'a sɔrɔ i t'a kalama I bɛ ka kuma daminɛ dɔrɔn i b'a fɔ walahi tiɲɛ don a tɛ walahi tiɲɛ walahi tiɲɛ ɔ o walahi fo min n'i bɛ k'a kɛ i t'a kalama o ye batara kalili ye kafara t'o fana na bon kafara ko bɛ jumɛn na bere ni hisi i kala ko n t'a kɛ i y'a kɛ i b'o kafara bɔ i kala ko n bɛ nin kɛ i dun m'a kɛ tugun i b'o de kafara bɔ fara ko ala t'a minɛ ni batara kaliw ye a ka kalikaw na nka a b'a minɛ ni kali min n'a y'o siri aw dusukun na e kala k'i bɛ nin kɛ i m'a kɛ tugun i bɛ kafara bɔ i kala k'i t'a kɛ i y'a kɛ i bɛ kafara bɔ dɛ. وكفارته a kafara ye mun ye. إطعام 10 مساكين. misikina 10 i k'o ladumuni. من أوسط ما kabini fɛn la camancɛ la. تطعمون أهليكم. n'a b'a ka kɔlɛw ladumuni na. أو كسوتهم. wala k'u fɛɛrɛ bɔ. أو تحرير رقبة. wala ka jɔn kan hɔrɔnya dɛ. N'i kala k'i bɛ fɛn dɔ kɛ i m'a kɛ i bɛ kafara bɔ n'i kala k'i tɛ fɛn dɔ kɛ i y'a kɛ i bɛ kafara bɔ o la kafara ye jumɛn ye i ka misikina 10 ladumuni balo la a bɛ sigi yɔrɔ min na o balo la camancɛ kɛ n'a sɔrɔ aw ka balo aw ka a bɛ sigi yɔrɔ min na balo kalite 3 bɛ yen malo bɛ yen to bɛ yen basi bɛ yen jumɛn ka fisa bɛɛ ye hakili la dɔw n'a fɔ malo tɛgɛ ko sɔ de ha basi de ka fisa bɛɛ ye aa ayiwa malo de ka fisa bɛɛ ye wara basi ye 2nan ye tɔ ye 3nan ye wara basi min ye camancɛ ye dɛ i ye mɔgɔ 10 ladumuni o na a bɛ yɔrɔ min na balo sugu minnu bɛ yen balo kalite 3 min bɛ yen n'o bɛ dun yen kosɛbɛ o camancɛ ta i bɛ misikina 10 ladumuni o na o k'o fa o de ye i ka kali kafara ye ɔ wala i ka misikina 10 i ka complet tigɛ a bɛɛ la misikina 10 ka complet tigɛ a la sabu jamana dɔw bɛ yen fini ka nɔgɔ ye ka tɛmɛ balo kan jamana dɔw fana bɛ yen balo de ka nɔgɔ ka tɛmɛ fini kan o i ka maa 10 ladumuni wala i ka fɛɛrɛbɔ tigɛ maa 10 na wala n'o tɛ faman lam yajid i ka jɔn ka hɔrɔnya n'i ma jɔn sɔrɔ sa fasiyamu salasati ayyam i ka tile 3 sun k'ale kafara tile 3 sun tɛ dɛ ka se k'a fɔ n kala n bɛ tile 3 sun o tɛ dɛ ayi i b'a a fɔlɔ de misikina 10 k'olu ladumuni wala n'o ma nɔgɔya ka fɛɛrɛ bɔ tigɛ o la n'o ma nɔgɔya ka jɔn kan hɔrɔnya ɔ n'o ma sɔrɔ tuma min na sa o de bɛ sɔrɔ ka taa tile 3 sun na. zalika o de. كفارة أيمانكم o y'a ka kali kafara ye. إذا حلفتم n'o kalila. واحفظوا أيمانكم aw b'a ka kaliw tanga dɛ kana to k'i da yɛlɛ waati waati i bɛ kali ayi a y'a da kɔlɔsi tangani na kali la kali maa kan'i nɛn dege a la kali ye fɛnba de ye dɛ hali ni tiɲɛ b'i bolo kana sɔn ka kali kuma tɛ ni nkalon b'i bolo n'i kalila nkalon kan ka walifɛn k'i ta ye ala bɛ arijana harama i ma k'i duumi tasuma kɔnɔ hali n'o kɛra fɛn fitinin de sababu ko hali fɛn fitinin ko hali gɛsɛ hali wali gɛsɛ n'i kalila k'a k'i ta ye k'a sɔrɔ i ta tɛ arijana bɛ harama i ma i bɛ duumi tasuma na o kalili maa kana i nɛn dege a la dɛ. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون aw na kisi dɛ nin de nana dulɔ haramiya pewu an ko dulɔ haramiyali a nana dɔɔni dɔɔni de o y'a sɔrɔ a waati arabu tun bɛ dulɔ fɛ kosɛbɛ u bɛ dulɔ min bɔn ni ala kun y'a haramiya don kelen a dɔ la dɔw tun bɛ kafiriya donc olu tun b'a fɔ olu t'a to yen n'ala fɛn haramiya n'i k'i t'a to yen i kafiriyara wala ala y'a haramiya dɔɔni dɔɔni a y'a fɔlɔ kɔ nafa b'a la tɔɔrɔ b'a la nka a tɔɔrɔ de ka bon ka tɛmɛ a nafa kan. Maa caman ye dɔ bɔ a ka dulɔ min na dɔw yɛrɛ dulɔ min dabila tant que n'a tɔɔrɔ ka bɔ a nafa ye kaban caman bɔra a la o kɔfɛ a ye filanan min nana o ko ni sali kuma surunyana a kana dulɔ min tugun i kana don sali la k'a sɔrɔ i hakili datugulen don o la dulɔ min kuma tora sɔgɔma ani sufɛ Caman ye dɔ bɔ a ka dulɔ min na tugun. O la nin aya nana min kɛ, nin de y'a haramu ye pele pele pele. O la dulɔ haramuyalen don. Dulɔ tɛ fɛn sugu kelen ye. Fɛn fɛn bɛ mɔgɔ hakili datugu, o bɛɛ de ye dulɔ ye. A jilama o, a furakisɛlama o, a fɛn fɛn ni a b'i hakili kɔni datugu ka ban, dulɔ don. I kana min dɛ. Wa a fitinin n'a caman bɛɛ kelen. K'a fɔ ne tɛ bɛrɛ min na o, ne bɛ fitinin dɔrɔn de min. N'a ye hakili datugu o de ka jugu. Ayi, ni dulɔ don ka ban, kana min. Hali a kasi kelen kana min, a haramuyalen don. N'i y'a min i tɔgɔ ko dulɔ min na. A b'i dɔrɔgɛ o, a t'i dɔrɔgɛ o, kana min. Sabu dulɔ don. O la nin de nana ka dɔlɔ haramuya pewu, ko dɔlɔ ani sɔbɔ. Sɔbɔ ye perdu ni gɛɲɛ bɛ fɛn minnu na. Damujuwe ninnu, lido ninnu, mariyasi ninnu, perdu ni gɛɲɛ bɛ mun na, awa ka a gosi, a bɛ wari da, ni min gɛɲɛna o b'a ta, kelen b'a ta, a bɛ wari wɛrɛ da, min mana gɛɲɛ o b'a ta. Ala ko ko nin haramuyalen don dɛ, a kana kɛ. Dɔw ka wari bɛɛ bɛ ban na, k'u ka du bɛɛ don a la, k'u bolofɛn bɛɛ don a la. Ko dɔlɔ ani sɔbɔn ani jɔw n'o ye boliw ye, ani filɛliminɛnw, filɛliminɛn a sugu sugu, min bɛ filɛli kɛ ni kɔlɔn ye o, min b'a kɛ ni kɔlɔsi ye o, min b'a kɛ ji la o, min b'a kɛ dɔlɔ la o, filɛliminɛn in bɛɛ a bɛɛ haramuyalen don. Makankaw bɔrɛba de tun b'olu bolo, o bɛ sɛbɛnni de sɛbɛn caman kɛ k'a bila a kɔnɔ, k'a kurukuru. Naam la, naam la, oho ayi, oho ayi. N'u ye oho ayi caman kɛ papiye la k'o bila bɔrɛ kɔnɔ, n'e nana u b'o bɔrɛ in de jugujugu, i b'i tɛgɛ fila fili ka jigin a kɔnɔ. Ne b'a fɛ ka taama, yala n ka taama yan a bɛ ja wala a tɛ ja? I b'a fɔ i tɛgɛ dɔn, i ka kelen ta, kana fila ta dɛ, i bɛ kelen de ta. I bɛ kelen ta ka bɔ n'a ye, u b'o lajɛ. N'u ye naamu sɔrɔ a la, ko sira ka di, i ka taa. N'i bɛnna la ma dɔrɔn, awa taali bila, sira man di. N'i bɛ furu kɛ, n'i bɛ fɛn fɛn kɛ, i bɛna i tɛgɛ bila bɔrɛ in de kɔnɔ. Hali n'i ye ɲɔgɔn sɔsɔ, ko yala i ye halaladen ye wala i tɛ halaladen ye, i b'i tɛgɛ bila bɔrɛ in de kɔnɔ. N'i bɛnna naamu ma, awa ɲana, e y'an dɔ ye. Nka n'i bɛnna la ma dɔrɔn, awa k'e tɛ an dɔ ye. Nin de kun b'u bolo. O Ala ko nin bɛɛ ye sɛtanɛ ka ko de. Filɛli minɛn sugu o sugu, a bɛɛ sɛtanɛ baara. Tiɲɛ t'a la dɛ. Moriganaw, dɔmaw, u bɛ filɛli min kɛ, k'a fɔ u bɛ fɛn ɲɛ, u tɛ fɛn ɲɛ dɛ. U ni sɛtanɛ de bɛ jɛ la. U bɛ nkalonbatigɛ de la, n'u tɛ foyi ye. U bɛ nkalonbatigɛ de la. Innama yuridu shaytanu. Ala ko sɛtanɛ b'a fɛ dɛ. أن يوقع بينكم العداوة. Ka juguya kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ. والبغضاء. Ani juguya bilen. في الخمر. Dɔlɔ la. والميسر. Ani sɔbɔ na dɛ. ويصدكم عن ذكر الله. An'aw bali ka bɔ Ala kofɔ ma. وعن الصلاة. An'aw bali ka bɔ sali yɛrɛ ma. فهل أنتم منتهون. Yala a b'a to yen wa? A b'a to yen wa a t'a to yen? Nin fɔra min kɛ sababu ko cogo di? I ko intahayna, intahayna. Ni fama ko i bɛ nin to yen wa i t'a to yen? A jaabi ye mun ye? N y'a to yen dɛ. N'i m'a to yen, da jelima b'a to yen. K'a b'a to yen wa a t'a to yen? O ko an y'a to yen. Wa dulɔ a y'a to yen dɛ. Filɛli damujuwe ninnu ni lidojuwe ninnu ni o ɲɔgɔnna ninnu, a y'u to yen dɛ. N'o tɛ an Ala de bɛ ɲɔgɔn na. Filɛli, e ko ko e bɛ taa o filɛ, i ni Ala de bɛ ɲɔgɔn na dɛ. K'a b'a dabila wa a t'a dabila? Sababu kɔni ko an y'a dabila. E ma min kɛ e t'a dabila, tɛmɛ a fɛ. I bilen m'a bila a ja la, i n'a bila a goya la. Ni saya y'i sɔrɔ don min na kɔni, a tɛ ja dɛ. Bɛɛ tɛ i bɛ tile tasuma ma. وأطيعوا الله. A ye tugu Ala kɔ. وأطيعوا الرسول. A ka tugu ciden kɔ. واحذروا. A k'a yɛrɛ kɔlɔsi dɛ. فإن توليتم. N'a y'a kɔ di don. فاعلموا. A k'a dɔn. أنما على رسولنا البلاغ المبين. Laseli dɔrɔn de b'an ka ciden kan. Laseli bangene, ciden ta y'a k'a laseli. A banna. Cidenw, namaw, kalanbaw, olu ta ye ka tiɲɛ lase dɔrɔn. O la Ala ta y'a ka cidenw ci, Ala ye cidenw ci. Ciden taw ye k'a lase, ciden y'o ta lase. Anw ta ye jumɛn ye? Anw k'a mɛn ka baara kɛ n'a ye. A tɔ ma taa anw ta ye dɛ. Ɔ o de gɛlɛyara anw ma sa, anw ko an bɛ solution ɲini a na. N'i y'a fɔ cogo cogo, k'o ka gɛlɛn. A y'a nɔgɔya, a y'a nɔgɔya. An tor'o de la sa fo an bolo lankolonya. Ala y'a ka cidenw ci ka sariya d'u ma ka na k'u kana lase, baara ka kɛ n'a ye. Cidenw y'a lase ko an ka baara kɛ n'a ye, baara gɛlɛyara anw ma. Ɔ an y'a lajɛ ko k'a fɛgɛnya, k'a fɛgɛnya, k'a fɛgɛnya. Fɛn fɛn mana k'o ka gɛlɛn, o taara ka bɔ a la. Fɛn fɛn mana na k'o ka gɛlɛn, o taara ka bɔ a la. N'a kɛra ten, minɛn lankolon tɛna tɔ. Ala k'an sutura na. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح Ala ko degun tɛ mɔgɔw ma, mɔgɔ minnu limaniyara ni ka baara ɲumanw kɛ, فيما طعموا fɛn na u ye min dun, إذا ما اتقوا n'u siranna Ala ɲɛ, وآمنوا ka limaniya, وعملوا ka baara الصالحات ɲumanw kɛ. ثم O اتقوا kɔfɛ n'u siranna Ala ɲɛ, ka وآمنوا limaniya, ثم o kɔfɛ n'u اتقوا siranna Ala ɲɛ, ka وأحسنوا ɲani kɛ. والله Ala يحب Ala bɛ المحسنين. ɲumankɛlaw fɛ dɛ. Sabu dulɔ nana haramuya min kɛ, dɔw de nana i can k'i jɔ ko ja an ka mɔgɔ minnu sara dulɔ min na, k'olu bɛɛ taara tasuma na sa dɛ. Ja dulɔ tɛ fɛn ɲuman ye, k'u ka baara tiɲɛna. Ala k'o tɛ dɛ. Ayi, olu fɛn min kun haramuyara u ka tile la, u y'o to yen. Min dagara, u ye baara kɛ n'a ye. Dulɔ tun ma haramuya o waati. Sisan de dulɔ haramuyara. Ni maa min y'a kɛ, i bɛ don jurumu sɔrɔ. Nka k'a fɔ maaw ye dulɔ min, walima mun sara ka dulɔ t'u kɔnɔ, k'olu kɛra tasumalamɔgɔ ye, o tɛ dɛ. Ayi, a y'a faamu a ɲɛjugu kan. Haramuya nana dɔɔni dɔɔni dɛ. Min haramuyara i ka tile la, n'i y'o to yen kaban, a banna. E y'a dɔn nin haramuyalen don, i y'a to yen, i kisira. Nin haramuyalen don, e kun t'a dɔn, i y'a kɛ, Ala t'i minɛ n'o ye. Nka k'a dɔn k'a kɛ, Ala b'i minɛ n'o de. O u ka baara ma tiɲɛ dɛ. يا أيها الذين آمنوا Ala ko amu limanara, a bɛ wele. ليبلونكم الله Ala bɛna o jarabi بشيء ni fɛn ye من الصيد o ni fɛlɛfɛn na, تناله أيديكم a tɛgɛ b'u t'o sɔrɔ, o ورماحكم n'a ka tamaw. ليعلم الله من يخافه Nin بالغيب. kosɔn Ala na maa dɔn, maa min n'o bɛ siran ɲɛ tunga na dɛ. Ɔ nin kɛra Hudabiya san na. Ala ko n'i ye naamu ta ni hiju ye wala umra ye, fɛlɛfɛn fagali tɛ bɛn ye. Kungolofɛn k'a faga k'i to naamu na, o tɛ bɛn, o ye haramu ye. Ɔ o sariya nalen kɔfɛ, ciden n'a ka sabaw wulila k'u bɛ taa umra la Maka. Bɔn, Ala k'u ma sa ko n bɛna o jarabi ni fɛlɛfɛnw ye, n'a sɔrɔ a bɛ se ka diɲɛ o kɔ. Yari maa min bɛ taa a ka maramafɛnw ta ka taa kungo kɔnɔ sogo ɲini na, ni sogo nana a yɛrɛ di o tigi ma dun, o b'o kɛ cogo di? E bɛ taa sogo ɲini kungo kɔnɔ, ni sogo yɛrɛ nana a yɛrɛ d'i ma, i bɛ se k'a to yen wa? Ɔ nka ni limaniya bɛ yen, i b'a to yen. Bɔn, Ala ko a filɛ taa umura la dɛ, nka a tatɔ n bɛna o jarabi ni kungo sogo ye. Sogo misɛnninw kɔni, a tɛ se hali a ka boli olu nɔfɛ, a bɛ se k'o minɛ n'a tɛgɛ ye. Sogo kunbaw yɛrɛ, a bɛ se ka tama kɛ k'a sɔgɔ, k'a fɔ i ka kalakisɛ bɔn a ma, o tɛ dɛ. Tama min yɛrɛ b'i bolo, i bɛ se k'a sɔgɔ. Kungo misiw, kungobaw, u bɛna yaala aw kɛrɛfɛ. Ɔ fɛn min ye kamiw kɔni ye, kungo kamiw ani wolow kɔni tɛ o, olu bɛ aw senkɔrɔ komi aw ka sɛw cogo. Wa a dun kɛra ten dɛ. A san na, ciden n'a ka sababu taatɔ kɛlɛ umura la, kungolofɛnw de nana ɲagami u cɛma. Sogobaw, sogomisɛnninw, u bɛ yaala yaala u senkɔrɔ, nka i tɛ se ka fɛn minɛ, i tɛ se ka fɛn faga. Aa a mana diya i ye cogo o cogo, ɲɛ bɛ kungolo sogow caman na tulolen, u fɔlen, u bɛna tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ, hali a tɛ se i ka boli u nɔfɛ. Aa Ala ko k'a bɛna o jarabi ni fɛlɛfɛnw ye. Wa a dun kɛra. Nka u ma se u ma dɛ, bɛɛ y'u lajɛ k'o to yen, u bɛ tɛmɛ, maa tɛ se u ma. فمن اعتدى بعد ذلك Ni maa min yadala o kɔfɛ, فله عذاب أليم. Jangata b'o ye, jangata min n'o diminen don. يا أيها الذين Ala آمنوا ko aw mun limaniyara, a bɛ wele, لا تقتلوا الصيد a kana fɛnɛ fɛn faga وأنتم حرم. K'a to a bɛ namu na. Nin aya in fɔlɔ de jiginna ɔ yanni dɔ in kana ka fɛnɛ fɛn fagali k'o haramiya k'i to namu na, heju la wala umra la, a kana fɛnɛ fɛn faga dɛ. ومن قتله منكم Ni maa min ye fɛnɛ fɛn faga aw la متعمدا yɛrɛtuguba ye, فجزاء مثل ما a i bɛ sara kɛ dɛ, i b'a sara, i bɛ fɛn ɲɔgɔnna sara قتل i ye min faga من النعم. O ye sokɔnɔ baganw na dɛ. N'i ye kungolofɛn faga k'i to namu na, i b'a sara faga sokɔnɔfɛn na. N'i ye kɔngɔba fa, sokɔnɔbaga ba, i b'o sara. N'i ye kungo kami faga, sokɔnɔ kami, i b'o faga sara a nɔ na. N'i ye fɛn min faga, awa, kungɔnafɛn na, i b'a ɲɔgɔn sara sokɔnɔfɛn na dɛ. يحكم به ذوى عدل منكم. Maa tilalen fila de bɛ kiiri kɛ n'a ye aw tilamew na dɛ. N'i ye min faga, e yɛrɛ tɛ se k'a fɔ a ɲɔgɔn ye nin ye dɛ, ayi, silamɛ fila de bɛ taa lajɛ mun ye maa tilelen fila ye. U bɛ taa i ye min faga k'a lajɛ, i ye kungɔba de fa, bon, a kan ka bɛn sokɔnɔba 5000 ta de ma wala 10,000 de ma. Mɔgɔ fila de bɛ taa lajɛ k'a kiiri tigɛ. O la i bɛ sɔrɔ ka na o ɲɔgɔn san ni k'o faga a nɔ na k'o di Hadi. misikinaw ma. هديا O bɛ kɛ sogo nin ta ye بالغ الكعبة. Ni alikaba seba ye, e yɛrɛ t'a dun dɛ, i b'a di alikaba fantanw de ma, Maka man fantanw, Maka misikinaw, a bɛ faga ka di olu de ma dɛ. أو كفارة Wala i ka kafara bɔ طعام مساكين. Misikinaw ladumuni. I ye min yɛrɛ faga, i k'a ɲɔgɔn sokɔnɔ fɛn faga k'a di Maka fantanw ma, wala kelen n'o tɛ, i ye min faga, o Awa. sɔngɔ bɛ bɛn balo min ma, o balo hakɛ, i b'o kɛ dumuni ye ka fantanw ladumuni n'o ye. أو عدل ذلك صياما. Wala o ɲɔgɔn hakɛ sunna. I ye min faga, bagan min faga, o sɔngɔ bɛ bɛn balo min ma, o balo bɛ ma hakɛ min ladumuni, i b'o tile hakɛ sun. I n'a fɔ sisan nɔ, e ye kungolo kami faga, a fɔra i ka sokɔnɔ kami faga min sɔngɔ ye 600 ye. A e ko 600 t'i bolo, kami fana t'i bolo. Ɔ, ni 600 t'i bolo, 600 bɛ bɛn balo joli ma? A 600, a bɛ mure 10 sɔrɔ. Ɔ, mure 10, i b'o kɛ dumuni ye ka mɔgɔw ladumuni, fantanw ladumuni. I ko mure 10 fana t'i bolo. A mure 10 t'i bolo. Bon, mure 10, n'i y'o kɛ dumuni ye, o bɛ bɛn maa joli ka dumuni ma? A ko mure 10 kɔni, a maa 60, a b'o fa dɛ. A bɛ maa 60 fa, a b'o fa dɛ, tɛ dɛsɛ o la dɛ. Ɔ, kɔrɔ k'i ka tile 60 sun. Kalo 2. Kalo 2 kɔnɔ. Aa, i ye min faga de, o yɛrɛ ɲɔgɔn i k'o sara, wala i k'a sɔngɔ balo kɛ dumuni ye o ka dun, wala o bɛ maa hakɛ min ladumuni, i k'o tile hakɛ sun. Aa, n'i ye kɔnɔ misi fa o la dun, i na san caman kɛ sun na dɛ. Aa, wala i k'a ɲɔgɔn ɲini k'a sara na. ليذوق وبال أمره. Ala ko munna nin sariya in dara kan n kosɔn? A ye juguman min kɛ, a n'o balawu nɛnɛ. عفى الله Ala yafara عما سلف. fɛn ma min tɛmɛna. ومن عاد Nka mɔgɔ mɔgɔ n'i seginna kɔ ka yaada ka k'a fɔ e a sara bɛ n bolo, ɛ, فيا sokɔnɔ kami tɛ wa? Han, e bɛ kungo ta in faga ko sokɔnɔ ta sɔngɔ bɛ bolo, o ye yaadantiya ye dɛ. Ala y'a haramiya de. Ni maa min seginna k'a kɛ, فينتقم الله منه. Ala yɛrɛ bɛ tajuru sara kɛ o tigi la dɛ. والله ala عزيز se masa don, ذو انتقام. tajuru sara masa don. أهل لكم صيد البحر. Ala ko sokɔnɔ ba kɔnɔ fɛlɛli, o kɔni dagara u ye. A gɛrɛ kana kungo fɛlɛ, o de haramuyara, nka ba kɔnɔ fɛlɛli k'i to namu na, o dagalen don ye. A ka jɛgɛ mɔ ba kɔnɔ, o dagalen don, nka kungo ta de tɛ bɛn dɛ. وطعامه متاعا لكم. Ani ba kɔnɔ jifa, o fana ye damutafɛn ye aw ye dɛ. Jɛgɛ minnu bɛ san n'u yɛrɛ وللسيارة. Jɛgɛ mana san n'a yɛrɛ ye ji kɔnɔ, o bɛ daga i k'o dun, ani tamadenw, o fana dagalen don aw ye a k'olu dun. Ba kɔnɔ fɛn jifa t'o la, olu tɛ kantigɛ. Fɛn fɛn ji kɔnɔ fɛn ye, o bɛ dun, kantigɛli t'o la dɛ. وحرم عليكم صيد البر Nka gere kana fɛlɛli o haramuyara aw ma dɛ. ما دمتم حرما. Madama n'a bɛ namu na, k'a to namu kɔni na, hiju baara la, umra baara la, a tɛ bɛn fɛlɛ kungo fɛlɛ fɛn a k'o faga dɛ. واتقوا الله الذي Aw ka siran Ala ɲɛ, Ala min إليه تحشرون. N'a bɛ lakafo ka taama fɛn kungolo fɛn minnu ani fɛlɛli fɛn minnu bɛ daga aw ye k'a to namu na, o ye mun bɛ tiɲɛni kɛ, i n'a fɔ wulu fato, wulu fasatigɛla, fɛn fɛn bɛ bin mɔgɔ kan, wara ninnu, bɔn olu kɔni n'a a bɛ se k'olu faga n'u k'u bɛ bin jama mɔgɔ kan, wala ɲina, jakuma ɲina de, wala ɲina tiɲɛnikɛla ye. Ɲina o fana fagali dagara o ye, o bɛ tiɲɛni kɛ, ani sɛgɛ minnu b'a ka sogow ta, a bɛ se k'olu faga. N'a bɔra o la, a tɛ bɛn a ka fɛn wɛrɛ faga dɛ k'a to namu na. جعل الله الكعبة البيت الحرام. Ala ye alikaba kɛ so ye, so min ye lahɔrɔma so ye. قياما للناس. A y'a kɛ jɔfɛn ye mɔgɔw ye. والشهر الحرام. Ka hɔrɔma kɛ. والهدي. Ka hidiya kɛ. والقلائد. Ka bagan kunba minnu bɛ dulon k'olu kɛ. Ala yɛrɛ de ka kɛlɛ don alikaba k'a jɔ diɲɛ bɛɛ ye, bɛɛ ka taa bato kɛ yen nɔ, Ala de y'a kɛ. O hɔrɔma min bɛ alikaba la, Ala de y'a kɛ k'a kɛ lahɔrɔmaso ye, Ala de y'a kɛ dɛ, mɔgɔ ka kɛlen tɛ. ذلك. Awa, fɛn min ye hidiyabagaw, hijidenw bɛ taa bagan minnu faga hiju kɛnɛ kan, Ala de ka kɛlen don. A bagan kunba fara bagan fitinin kan, Ala de ka kɛlen don dɛ. ذلك لتعلموا. O de mun kosɔn an n'a dɔn أن k'a الله fɔ Ala يعلم ما في السماوات Ala bɛ fɛn dɔ min bɛ kabakolo la وما في الأرض. fɛn bɛ dugukolo la. وأن الله Ala بكل شيء عليم. Dɔn b'a dɔn ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye. اعلموا A k'a dɔn أن ko الله Ala شديد a ka العقاب jangata ka gɛlɛn dɛ. وأن الله Ala غفور رحيم. Jurumu sutura masa dɔ, hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen masa dɔ. ما على الرسول إلا البلاغ. Foyi tɛ ciden kan fo laseli. Ciden ta y'a ka cikan laseli, Ala ta y'a ka cidenw ci, Ala y'a ta kɛ, cidenw ta ye k'a laseli, wa u y'u ta kɛ dɛ. والله Ala يعلم ما تبدون Ala bɛ fɛn dɔ, a bɛ min bange وما o ni تكتمون. a bɛ min dogo dɛ. قل لا يستوي الخبيث O de k'a fɔ juguman tɛ kɛɲɛ والطيب ani ɲuman. ولو أعجبك كثرة Hali الخبيث. juguman caya n'o y'i diya cogo cogo dɛ, ɲuman ani juguman o tɛ kelen ye. Juguman mana caya cogo o cogo, juguman ni ɲuman tɛ kelen ye. Juguman kɛbaa mana caya cogo o cogo, ani ɲuman tɛ kelen ye. Ɲuman ye ɲuman de ye dɛ. Sanu, han, n'i y'a bila tasuma na, sanu tɛ? N'i y'a bɔ tasuma na, sanu tɛ? Ah, nka nɛgɛfin sula, n'i y'a bila tasuma na kaba, a tɛ fin. Han, ah, nkalon ni tiɲɛ bɛ ten de. Ah, tiɲɛ kɔni mana fɔ yɔrɔ o yɔrɔ, tiɲɛ don. Nka nkalon, ah, n'a jarabira dɔrɔn, a kɔrɔ bɛ ye dɛ. Ah, n'i ye nkalon dilan k'a mɔdɛli k'a kɛ i n'a fɔ tiɲɛ, n'a taara ka bɔ a minɛn kɔnɔ dɔrɔn, a bɛ kɛ nkalon ye. N'a sera yɔrɔ wɛrɛ kan, a bɛ kɛ nkalon ye. Wa tiɲɛ ye فاتقوا tiɲɛ de dɛ. الله A ye siran Ala ɲɛ. يا أولي الألباب. Ya aw hakili ɲumantigiw. لعلكم A تفلحون. dɔ la an ni an kisi. يا أيها الذين An آمنوا mɔgɔ min limaniyara, a bɛ wele. لا تسألوا عن A أشياء kana ɲininkali kɛ ka bɔ fɛnw ma, إن تبد fɛn لكم minnu mana bange aw ye, تسؤكم. n'a bɛ laban ka goya aw ye. Ɲininkali kɛ nafa bɛ ɲininkali min na, nka fɛn ɲininka e t'a baara, fɛn ɲininka han min yɛrɛ jaabi man di ye, aw ɲininkali kun ɲininkali ye n'i bɛ baara kɛ n'a ye dɛ, o la nafa b'o de la dɛ. Ɲininkali min n'i tɛ baara kɛ n'a ye, nafa t'o la. Ciden ka ciden sallallahu alayhi wa sallam, don dɔ a sigira misiri kɔnɔ, a ka sababu b'a la k'a ɲininka. U y'a ɲininka k'a ɲininka k'a ɲininka fo ciden fununa. Ɲininkali kalankan tan, ɲininkali minnu ni nafa t'a la, fo ciden fununa k'a sɔrɔ olu m'a dɔn k'a fɔ ciden fununen don. Ciden k'u ma, a ko bi a tɛ ɲininka foyi la fo n k'aw jaabi. Aa, dɔw bɛ k'u labɛn sa ɲininkali kama, han, fo dɔw yɛrɛ b'a fɔ a ma, ɛ, ne ka ɲamɛ tununna, o kan ka ye yɔrɔ jumɛn? Dɔw yɛrɛ bɛna ɲininka ko ne fa tɔgɔ. Aa, Bon, maa fɔlɔ min sɔmina k'a fɔ ciden fununen don, o kɛra Umaru bun Khattabi, Ala ka diɲɛ ma. Umaru de wulila ka n'i sɔnsɔrɔ ciden kɔrɔ. A ko ciden ma ko a tɔ ta, kana foyi jaabi to. Ora Ala y'a jigi ka kangari da. Ɲininkali kɛ dɛ, nafa bɛ ɲininkali min na, n'a jaabira a bɛ yɛrɛ nafa, a bɛ maa wɛrɛ nafa. Nka ɲininkali kalanta, nafa si t'a la. E mana hali o jaabi dɔn, a bɛ mun ɲɛ i ye? O kun tɛ fɛn na ɲininka nafa bɛ min na, nka nafa tɛ min na, i b'o ɲininka, o ye mun ɲɛ i ye? Nafa t'o la dɛ. وإن تسألوا عنها n'a dun ye ɲininkali kɛ a ma حين ينزل القرآن ni kuranɛ bɛ jigin تبد لكم a bɛ bange aw ye dɛ. N'a ye ciden ɲininka fɛn fɛn la, Ala bɛ ciden ladɔnniya n'a ye. O la a kana ɲininkali kɛ ɲininkali la, ɲininkali min ni nafa t'a la dɛ. عفى الله عنها Ala yafara ka b'a ma. والله Ala غفور حليم ya jurumu sutura masa dɔ, muɲu masa dɔ. قد سألها قوم من قبلكم Maa caman ye ɲininkali kɛ nin na ka kɔn aw ɲɛnɛ. ثم أصبحوا بها O كافرين kɔfɛ, o labanna kafiri ye n'a ye dɛ. Maa caman ye kow ɲininka, a jaabi fɔr'u ye, ma baara kɛ n'a ye. O la nafa t'o ɲininkali la dɛ. ما جعل الله من بهيرة Ala ma bahira kɛ. ولا سائبة Ala ma sayiba kɛ. ولا وصيلة Ala ma wasila kɛ. ولا حام Ala ma hamu kɛ. Ninnu ye jahila dunkew ka saraka baganw de ye. O saraka bagan ninnu, olu y'a wajibiya bagantigiw kan, o k'o saraka ninnu bɔ ko Ala Ala sarakaw don, k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ. U yɛrɛ ka saraka dilanlenw don k'a bila bagantigiw kan. U ye dɔ wele ko bahira, tulo sɔgɔlen. O saraka in, u b'o tulo sɔgɔ k'o bila, o bɛ yaala n'a yɛrɛ ko Ala saraka don. Ɔ, olu yɛrɛ denw de b'a dun, n'a ji fara, olu yɛrɛ de b'a dun. U ye dɔ wele ko sayiba, ko saraka bilalen, bagan bilalen. I ka bagan mana se hakɛ dɔ la, i bɛ dɔ bɔ a la k'o bila, a bɛ bɔ e tayara. U ye dɔ kɛ wasila ye, ko tugulen. Tugulen, bagan muso min kɔnɔɲɛ fɔlɔ kɛra muso ye, a kɔnɔɲɛ filanan kɛra muso ye, u b'a fɔ o ma ko wasila. E ka bagan muso n'a kɔnɔɲɛ fɔlɔ kɛra muso ye, filanan kɛra muso ye, o bɛ bosi la k'o ye saraka dɔ ye. U bɛ gɛn ka bɔ i ka sinsan kɔnɔ, o bɔra i tayara. O tun b'o de kɛ. Ɔ ɛ ɛ bahira ani sayiba ani wasila ani hamu. Hamu, o ye bagancɛ min mana baganmuso tan gosi. Bagancɛ, n'i ye baganmuso tan gosi, o la bagancɛ in fana bɛ minɛ i la k'o bila kɛnɛma. O bɔra i ka sinsan na, o bɔra i tayara, k'o kɛra hamu ye. A kɔ tangana, yɛlɛn tɛ kɛ a kan, doni tɛ d'a kan. Wa ni kun nana jahila dugu la, i bɛna nin saraka in caman, bagan caman de sɔrɔ bɛ yala yala dugu kɔ kan n'u yɛrɛ tigi t'u la, ko a bɛɛ saraka, ko Ala sarakaw don, k'a sɔrɔ Ala sarakaw tɛ. Bolibatila ninnu yɛrɛ, boli ladɔnba ninnu ye, olu de ka dun fɛn dɔn. N'u mako sera min ma don min na, u b'o kantigɛ k'o dun. Ni min sara n'a yɛrɛ, u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kunna, u b'o sɔgɔ tila u ni ɲɔgɔn cɛ. U ye saraka caman de minɛ mɔgɔw la ni nkalon ye. Wa Ala ko ale ka kɛlɛ tɛ dɛ. Bahira saraka, wasila saraka, sayiba saraka, hamu, ko ale m'a kɛ dɛ. Ala ko tɛ, a bɛɛ ye u ka nkalon dilanlen de. Wa n'i kun sera kafiri dugu la, hali bi kafiri dugu dɔw bɛ yen, i b'a saraka sugu sɔrɔ yen nɔ. I bɛ taa bankɔrɔnin dɔ sɔrɔ dugu kɔnɔ ko dugu saraka don, a bɛ yala n'a yɛrɛ, a bɛ don du kɔnɔ. N'a nana muso sɔrɔ ɲɔ susu la, a b'a da don ɲɔ na k'a dun. I bɛ jɔ ni kɔlɔnkala ye, a tɛ ku i la k'a gosi. N'a y'a dafara, n'a tɛmɛna, alihamudulila, i bɛ Ala tanu. N'a y'a dun, i bɛ taa ɲɔ wɛrɛ ɲini dɛ k'a dafa, n'o tɛ k'a gɛn wa. Ayi, dugu dɔw ta, olu ta ye fali ye. U bɛ fali dɔ bila ko dugu saraka, yaramukallah. O fali, i b'a tulolen ye, hali a tɛ se ka taama. A bɛ don duw kɔnɔ ka dumuni kɛ a sago la, a bɛ don forow la ka dumuni kɛ a sago la, mɔgɔ tɛ se k'a gɛn, ko dugu saraka. Nin bɛɛ sɛtanɛ ka hakililaw ye. Wa Ala ko nin saraka sugu ninnu ale m'a kɛ dɛ, ale m'a fɔ maa ye. ولكن الذين كفروا Nka maa minnu kafirara, يفترون على الله o de الكذب bɛ nkalon tigɛ k'a da Ala la. وأكثرهم لا O يعقلون. caman yɛrɛ tɛ hakili dɛ. وإذا قيل Ni لهم fɔba k'u ma, تعالوا a ye na, إلى ما أنزل a الله kana fɛn ma Ala ye min jigin, وإلى a الرسول kana ciden ta ma, u قالوا b'a fɔ حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا. fɛn y'anw bɔ, an y'an faw sɔrɔ min kan dɛ. آه. E Ala ko u bɛ taa u fa ka sira fɛ. ولو كان آباؤهم Hali n'u faw kun kɛra لا يعلمون k'u شيئا tɛ fɛn dɔn, ولا k'u يهتدون. kandalen kun tɛ wa. N'i fa kandalen sɔrɔ, i bɛ tugu i fa kɔ, nka n'i fa fililen sɔrɔ, kana tugu a kɔ dɛ. Aa ɛ musiriku kafiriw, u ka dalu ye nin de ye, fasira. Olu ka dalu tɛ bɔ Ala ka kumakan na, a tɛ bɔ ciden ka kumakan na. Aa n'i k'u ma, u b'a fɔ aa o t'anw ta ye, an b'an fasira de. Aa fasira ko in, o de y'olu ka dalu ye. U t'a fɔ Ala ko tan, u t'a fɔ ciden ko tan, ko an fasira. Wa Ala ko a bɛ taa fasira fɛ, hali n'a y'a fɔ u sɔrɔ u fililen don, kandalen kun tɛ. O ye kabako ye dɛ. يا يا أيها الذين آمنوا Ala ko an mun limaniyara, a bɛ wele عليكم أنفسكم n b'aw ma a yɛrɛ kun. لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. Mɔgɔ t'aw tɔɔrɔ maa min mana fili n'aw yɛrɛ kanda la dɛ. Aa a ye kipe aw yɛrɛ la. Aa a ye kipe a yɛrɛ la, o kɔrɔ de ye aw silamɛw a k'a janto ɲɔgɔn na, a ka ɲɔgɔn bilasira, a ka ɲɔgɔn bali kojugu kɛ. A ka kipe aw yɛrɛ la, a kɔrɔ tɛ bɛɛ ka kipe i yɛrɛ la dɛ, ka ɲɔgɔn ye Ala sɔsɔ la, ka ɲɔgɔn to yen, kuma kɔrɔ t'o ye dɛ. O de la don dɔ la, Abubakar Siriki, Ala ka diɲɛ ma, a delila ka kutuba kɛ nin kan k'ale bɛ siran ni waati janyana mɔgɔ kana na kuma in kɔrɔ yɛlɛma k'a kɛ ko bɛɛ ka kipe i yɛrɛ la, ko Ala ko bɛɛ kɛ i janto i yɛrɛ la. Ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn lajɛ Ala sɔsɔ la, ka ɲɔgɔn to yen, k'Ala ko bɛɛ ka kipe i yɛrɛ la, a ko kuma in kɔrɔ t'o ye dɛ. An silamɛw, an ka kipe an yɛrɛ la, k'an yɛrɛ dilan fɔlɔ. N'an yɛrɛ ɲɛna, an bɛ se ka jugu bilasira k'u kɛlɛ. Nka anw yɛrɛ ma ɲɛ, an bɛ se ka mun kɛ? An ka ɲɔgɔn dilan fɔlɔ. Aa k'ale y'a mɛn ciden na ne sama b'a fɔ Ala sɔsɔ la, f'i ka taa bolonkɔni de tɔni tiɲɛ kan. Ala sɔsɔ la, kana to yen dɛ, tiɲɛ fɔ a ye. N'a ko a dalilu, a bolonkɔni minɛ, i ka taa a bolonkɔni tɔmi tiɲɛ kan. A dalilu filɛ nin ye, wa a dabila dɛ, a haramuyalen don. Ko fo aw k'o de kɛ, n'o tɛ a tɛ porokoto dɛ. K'a fɔ a yɛrɛ b'a dɔn, a yɛrɛ b'a dɔn dama, o t'i porokoto dɛ. I b'a fɔ a ye de nin man ɲi, a to yen, a dabila. A fɔ a ye siɲɛ kelen tɛ, siɲɛ fila tɛ, siɲɛ saba tɛ. N'a ka ma sɔn, i b'a dalilu jira a la. Wa Ala ko a ye kipe aw yɛrɛ la, a kɔrɔ a yɛrɛ silamɛ damaw, a ka ɲɔgɔn dilan, a ka ɲɔgɔn dilan dɛ. إلى الله مرجعكم Aw segin yɔrɔ bɛ ka taa Ala جميعا de ma, aw bɛɛ lajɛlen, فينبئكم a n'aw kibaruya بما كنتم ni fɛn تعملون. ye a tun bɛ min baara. يا أيها الذين آمنوا Ala ko aw mɔgɔ minnu limaniyara, a bɛ wele شهادة بينكم aw ni ɲɔgɔn cɛ seereya إذا حضر أحدكم الموت ni saya nana a dɔrɔ kelen ma, حين الوصية اثنان حين الوصية اثنان Sarankani kuma na, awa sarankana ka kɛ maa fila ye, ذوا عدل منكم maa fila min ye tileli dunkɛ ye aw ra, u ka kɛ maa ye ko maa tilelenw don, أو آخران wala maa fila wɛrɛ من غيركم kabini aw tana na mun tɛ silamɛ ye, إن sarankana bɛ se ka kɛ olu fana ye. إن أنتم ضربتم في الأرض O bɛ kɛ kuma jumɛn? Sarati ni aw taamana dugukolo la, n'a tɛ silamɛ jamana na, a taamana ka taa jamana min na kafiri jamana don, silamɛ tɛ yen, ni saya ye silamɛ sɔrɔ o yɔrɔ la, i kana fɔ silamɛ tɛ yan dɛ, kafiri minnu yɛrɛ bɛ yen, i bɛ se ka sarankana kɛ dɔ ye k'i ka bolofɛnw d'o ma. فأصابتكم مصيبة الموت Ni saya masiba n'o y'aw sɔrɔ, تحبسونهما. Awa, sarankana kɛra maa minnu ye, n'u nana ka na bolofɛnw lase a cogo la, a fɔra a banna. Nka n'u ye bolofɛnw di, n'aw sigara, a bɛ mun kɛ? Sarankana kɛra maa fila min ye, a b'u lasigi. من بعد الصلاة. Sali kɔfɛ, n'o ye lazara sali ye, sabu waati bɛɛ kalili ka jugu, nka ka kali nkalon kan lasara kɔfɛ, o ka jugu a tɔ ye. A bɛ mɔgɔ fila ninnu, a b'u lasigi, awa, lasara kɔfɛ. فيقسمان بالله. O na kali ni Ala ye. إن ارتبتم. O bɛ kɛ de n'aw sigara, n'a sigara k'a fɔ fure ka minɛn bɛɛ ma se, wala ninnu na kɛ k'u ye dɔ dogo fure ka minɛnw na. لا نشتري به ثمنا. U ka kali k'a fɔ olu tɛ falen kɛ n'a ye sɔngɔ na. ولو كان ذا قربى. Hali n'a sɔrɔ o baden suru dɔ, o tɛ se o ma, o tama o tɛ janfa kɛ, kuma tɛ wali tama. ولا نكتم شهادة الله. U ka kali k'a fɔ Ala ka seereya, an t'o dogo dɛ. إنا إذا لمن الآثمين. Ah, n'an kɔni y'o kɛ, o la an kɛra jurumutɔ ye dɛ. Ah, ni aya in, Ala ka la k'a fɔ a jiginna ciden ka sahabaw dɔ de la, sahaba min n kun ye Sahamika ye, Madinaka dɔ, Sahamika don. Ale kun ye silamɛ ye, nka a tun bɛ taama ani maa fila de taamana, n'o ye Tamimi Dari ani Adi ibn Badah. A waati y'a sɔrɔ olu fila tɛ silamɛ ye. Ale kelen de ni o kafiri fila in taamana ɲɔgɔn fɛ. O taara jamana min fana na, o tɛ silamɛ jamana ye. Ala y'a kɛ saya bana nana silamɛ cɛ in sɔrɔ o kafiri jamana in na yen nɔ. Ani mun bɔra Madina ɲɔgɔn fɛ, olu tɛ silamɛ ye. U bɛ jamana min fana na, o tɛ silamɛ jamana ye. Ɔ, saya dun y'ale sɔrɔ. Ɔ, yanni a ka sa, a ye a taamaɲɛ fila in, a ye sarankana kɛ olu ye k'a ka bolofɛnw d'u ma. Bon, ko kɛra nin cogo in na, n'u taara, u na bolofɛnw lase a ka somɔgɔw ma ka kibaruya ɲɛf'u ye. Ɔ, Ala y'a kɛ, awa, ale fatura, u n'a ka bolofɛnw sagira ka taa Madina. Nka bolofɛn ninnu na, butali dɔ tun b'a bolo. O butali, a warijɛlama dɔ ni ka sanu dɔ a la, warijɛ butali ka sanu k'o don a la. Ɔ, o butali, kafiri cɛ fila in, u ye butali fila in, u selen Makan dɔrɔn, u y'o fɛɛrɛ yɛlɛ wala ka tɛmɛ ka taa ni minɛn tɔ ye ka t'o di, awa, Madina ye fure ka mɔgɔw ma. Ɔ, fure ka mɔgɔw ye minɛnw lajɛ, u ma butali y'a la, u sigara. Olu ka maa in, a tɛ taama butali in kɔ. Bon, ni a ma ye kɔni, a na kɛ ninnu de ye janfa kɛ ka butali in dun. Ɔ, u taara ka taa ɲɛfɔ ciden ye sallallahu alaihi wa sallam. Olu sigara mɔgɔ fila in ma. Butali in, u t'a dɔn a y'a kɛ cogo min na. Ɔ, u y'a kɛ cogo min na, olu t'a dɔn. N'o tɛ, awa, u ka cɛ in tɛ taama butali kɔ. O la ciden ye, awa, mɔgɔ bila ka yahuda cɛ fila in k'u wele. Ɔ, u kɔni ma jɔra, u ko butali ma d'olu ma, min dira olu ma, u y'olu de lase. Bon, ciden ko, awa, a bɛ kɛ kiiri de ye sisan. Lasara kɔfɛ, a bɛ na misiri la, a bɛ kali ni Ala ye k'a fɔ a ma foyi dogo. Ɔ, o fana, u nana, sabu kafiri a tɛ siran Ala ɲɛ. U nana, u cɛ fila bɛ o kalila ni Ala ye fana k'a fɔ olu ma foyi dogo, min dir'u ma, olu y'o lase. Hali n'a sɔrɔ ni cɛ in kun ye olu balima yɛrɛ de ye, olu t'o ta dogo. Kuma tɛ maa wɛrɛ i ni maa min t'ale siya kelen ye, i b'o ka fɛn dogo ko mun de kɛra? Ɔ, o nana kali ni Ala ye ko Ala ka seereya k'olu t'o dogo. Min dira olu ma, o de ye nin ye. Ayiwa, o kiiri tigɛra k'a fɔ k'u labila. N'a ma ye u bolo, o kalila k'a t'u bolo, a banna, u ka labila. Nka Ala y'a fɔ ka kuma kɛ fan fila kuma ye. N'u sera ka kali, a fɔra a banna, kiiri bɛ tigɛ, u bɛ bila. Nka a kɔfɛ, ni taamasiyɛn dɔ nana ye k'a fɔ nɔ b'a la, u bɛ wele tugun dɛ. A kuma bɛ fɔ ka dulon de. Kiiri kɔni tigɛra, aw jɛra, aw bilala, sabu aw kalila. Nka ni taamasiyɛn wɛrɛ nana ye min b'a jira k'a fɔ an nɔ bɛ ko la, a bɛ wele tugun dɛ. Ɔ, kiiri kɔni dulonlen don o kan. Ɔ, kiiri tigɛra nin ka min kɛ, sɔɔni sɔɔni fure ka mɔgɔw u nana butali ɲɛ Makan mɔgɔ dɔ bolo yen, o tɛ fili a ma. O y'o ɲininka: e ye nin butali sɔrɔ cogo di? A k'olu y'a san Adi bun Bada, Tamim bun Tamim Dari ani Adi bun Bada, k'u y'a san olu fila de bolo. Aa, o u nana n'o kibaruya ye Madina ka na ɲɛfɔ ciden ye sallallahu alaihi wasallam ko wa ko butali yɛrɛ Makan dɛ, k'a dun yɛrɛ min bolo, o ko ninnu de y'a fɛɛrɛ o ma. Ɔ, komi Ala kun ye kuma kɛ fan fila ye k'a fɔ ni kibaruya nana sɔrɔ, ni yengi kɛra wara, k'u ka wele wara, u welela kura ye. O kuma tɔ de filɛ nin ye. فإن عثر Ala ko ni nɔ yera, ni yengeli kɛra على أنهما استحقا إثما k'a fɔ maa fila min kalila k'u ye marali kɛ junumu de la, k'u kalila nkalon de kan, فآخران يقومان مقامهما Ala kɔrɔ maa fila wɛrɛ bɛ jɔ olu jɔyɔrɔ la من الذين استحق عليهم الأوليان kabini mɔgɔ la maa fɔlɔ fila kun ye marali kɛ maa minnu kan. O ye kalansira min ko awalayani. Awalayani ye maa fila min ni fure ka kan, o ka maa fila fɔlɔ min kun ye marali kɛ olu ma, maa fila de bɛ bɔ fure ka mɔgɔw la mun ni fure ka kan, n'o ni fure ka surun, olu bɛna jɔ cɛ fila in jɔyɔrɔ la ka na kali. فيقسمان بالله O maa fila in bɛ kali ni Ala ye لشهادتنا k'a fɔ walahi, anw ka seereya أحق من شهادتهما o de tiɲɛtigɛlen don, o de ka kan ka tɛmɛ maa fila fɔlɔ fila in ka seereya kan. وما اعتدينا Wa an ma yaada dɛ, an ye tiɲɛ de fɔ. إنا إذا لمن الظالمين N'a sɔrɔ an yaadala ka nkalon da o la, kɔrɔ anw kɛra o la tɔɲɔnikɛlaw ye. Sisan cɛ fila fɔlɔ min n'olu kalila k'a fɔ awa olu ma foyi dɔn, min dir'u ma, u y'o de lase. Kiiri tigɛra ko aw bɛ bila, aw jɛra. Nka ni nu nana ye tugun k'a fɔ a nɔ bɛ ko la, a bɛ wele dɛ. Ɔ, nu in de nana ye sabu kibaruya sɔrɔla k'a fɔ butali yɛrɛ Makan, aw dun de y'a fɛ. Ɔ, n'a ma jɔ a la, fure ka maa fila min ni fure ka kan, o ye kalansira min ko awlayani. Kalansira min ko awalayani san, o ye de fɔlɔ fila, cɛ fila fɔlɔ fila min kun ye marali kɛ maa minnu kan, n'o ye fure ka mɔgɔ ye. Cɛ fila fɔlɔ fila min kalila, olu de kun ye kalili mara ninnu kan, sabu ninnu ta tɛ kalili ye, ninnu ta ye seere de. N'i ko n ka juru bɛ mɔgɔ la, a bɛ fɔ de na ni seere ye. I k'i ka juru bɛ min na, e de k'i ka juru b'a la, na ni seere ye. Ni seere ma sɔrɔ i bolo, o y'ale ka seere kelen. O ale ta ye kalili de, n'ale kalila dɔrɔn a bɛ bila. N'i ko nin ye n ka nafolo don, a b'a fɔ na ni seere ye, a y'a don jɔn ɲɛna. Ni seere t'i bolo, a bɛ fɔ k'o ka kali, n'o kalila dɔrɔn a bɛ bila. Ɔ sisan aw de tun ye cɛ fila in wele ko a sigara u ma, a na kɛ u ye a ka fure ka butali don. Bɔn a bɛ fɔ k'aw ka na ni seere ye, seere t'aw bolo sabu aw kun tɛ yen. Ɔ o ye ninnu ka seere kelen ye. O la n'u sera ka kali dɔrɔn, olu bɛ bila, olu ta ye kalili de. Bɔn a bɛ komi sisan nɔ, o maa fila in olu de ye kalili mara aw ma. Nka ni n'u nana ye kɔfɛ sigatɔ kuma dɔ sɔrɔla, dalilu jɔnjɔn dɔ nana sɔrɔ k'a fɔ janfa b'aw bolo, o la Ala ko aw ka kalili bɛ bin. A ye kalili min kɛ ka pɔrɔkɔtɔ n'o ye, o bɛ kɛ gansan ye, a bɛ wele tugun. Aw de tun ye kalili mara fure ka mɔgɔw kan, nka sisan kalili bɛ segin fure ka mɔgɔ ma. Maa fila min ni fure ka surun ka tɛmɛ bɛɛ kan, olu bɛna jɔ ka kali aw nɔ na. Wala aw mɔgɔ fila, aw maa fila fɔlɔ min kalila, aw kun ye kalili mara maa minnu kan, n'o de ye fure ka mɔgɔw ye, maa fila bɛ bɔ olu la, o bɛna kali aw nɔ na. U bɛ kali k'a fɔ awa anw ka seereya o de tiɲɛtigɛlen don ka tɛmɛ mɔgɔ fila fɔlɔ fila in kan, sabu an ma yaada u kan dɛ. N'a sɔrɔ an yaadala ka nkalon da u la, an kɛra tɔɲɔnikɛla ye. An ye dalilu de sɔrɔ min b'a jira k'a fɔ u ye janfa de kɛ. Ɔ ni fure ka mɔgɔw sera ka o kalili kɛ, maa fila min kun kalila nkalon kan, u ka kalili bɛ kɛ nkalon ye, kɔrɔ bɛ fɛn in u b'a sara. Wa a kɛra ten, butali yelen min kɛ k'a fɔ olu de y'a fɛɛrɛ, a sara wajibi de kan. Fure ka mɔgɔ fila nana ka kali k'a fɔ u de nɔ don, u ye butali ye, u y'a don de. Ɔ kiiri tigɛra nin cogo in na, u y'a sara. O cɛ fila min yɛrɛ kun ye janfa kɛ ni silamɛw kun tɛ, n'o ye Tamimi ni Adi ye, u tilala ka tubi ka silamɛya. U yɛrɛ silamɛyalen, u y'a tɔ bɛɛ ɲɛfɔ. U kun ye butali ye, u y'a fɛɛrɛ makan de. O de ye tiɲɛ ye. Tamim Darani. Adi ibn Badah. Adi ibn Badah. Sami min Abdullah ibn Amr. Sami ya Sami Amr ibn As. Naam. Dhalika Ala ko de adna o de ka kan an ya'tu bishahadati o nana ni seereya ye ala wajhiha a kɛcogo kan dɛ. N'u y'a dɔn k'a fɔ n'an kalila, n'an ma tiɲɛ fɔ, silamɛw ka sariya u bɛ tila ka na kalili kura wɛrɛ kɛ dɛ. O la an ka kalili fɔlɔ ye u bɛ pɛrɛdi. Nin de la ni u y'a dɔn k'a fɔ silamɛw ka sariya ye, awa sigidama fila de ye nin ko la. N'aw kalila o kɔfɛ ni kibaruya wɛrɛ sɔrɔla, aw ka kalili bɛ tiɲɛ. A n'u y'o dɔn, o la u bɛ na ni seereya ye a ɲɛ kan. U tɛna nkalon tigɛ tugun dɛ. Aw yakhafu wala u na siran an turadda aymanu kalili kana na taa lasegin ba'da aymanihim olu ka kalili kɔfɛ. N'olu kalila, n'a fɔra k'a fɔ kalili wɛrɛ bɛna kɛ min b'olu ta tiɲɛ, a u bɛ siran o kɔrɔ. O la u bɛ sin ka tiɲɛ fɔ kabini daminɛ na. Wattaqullah A ye siran Ala ɲɛ. Wasma'u Aw ka mɛnni kɛ. Wallahu Ala la yahdi alqawma alfasiqin. Ala tɛ mɔgɔ kana mun kɛra bɔbaa ye Ala ko la dɛ. Yawma yajma'u Allahu ar-rusula Don min na n'Ala bɛ cidenw fara ɲɔgɔn kan, fayaqulu madha ujibtum Ala b'a fɔ cidenw ma: n y'aw ci, aw jaabira ni mun ye? Qalu la ilma lana A cidenw b'a fɔ: An tigi ala dɔnni t'an fɛ n'o ye dɛ, jaabi t'an bolo. إنك أنت علام الغيوب. E ala de ye ko dogolenw dɔnbaa ye. Nin b'a sɔrɔ ko ka gɛlɛn lahara ye waati caman de ye, waati dɔ bɛ yen o b'a sɔrɔ ko ka gɛlɛn kosɛbɛ, maa si tɛ ka kuma, hali cidenbaw yɛrɛ n'i kuma ɲɛsin u ma, o tɛ se ka jaabi di. Ala b'o ɲininka, ne y'aw ci a ka mantɔw ma, u y'a jaabi mun na? Ɔ u b'a fɔ an m'a dɔn dɛ. N'o tɛ kuma ka gɛlɛn, n'o tɛ ciden bɛ ɲininka kelen kelen, n y'i ci ninnu ma, o y'i jaabi mun na? Mantɔw bɛ ɲininka, n ye nin de ci aw ma, a y'a lase wa a m'a lase? Mantɔn kafiriw b'a fɔ a ma foyi lase an ma, a yɛrɛ filɛ nin ye, a ma foyi fɔ an ye. Karisa y'a si bɛɛ kɛ k'u wele ka taa ala kuma, k'u ma sɔn dɛ, u y'i cɛ. A filɛ nin ye, a ma foyi fɔ an ye, i ka seere ye jɔn ye? Seere t'a la. Ɔ ciden mantɔw de b'a fɔ anw y'a ka seere ye. Ɛ aw bɛ ka seere ye cogo di? Anw n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ na wa? Anw n'a cɛ ka jan. N b'a fɔ hɔ, an ma ɲɔgɔn sɔrɔ seere, an ma ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ na, nka ala y'a fɔ anw ka kitabu kɔnɔ k'a fɔ a ye cidenya lase aw ma, a ka kibaruya b'anw ka fɛngɛ kɔnɔ k'a ta kabini ciden fɔlɔ. N'u sɔsɔla, n'u ye sɔsɔli kɛ dɔrɔn, ciden mantɔw de bɛ kɛ ciden ka seere. Nuhu a ye san 950 kɛ a bɛ k'a ka mɔgɔw wele, a ma mɔgɔ si sɔrɔ fo a ka somɔgɔw. O somɔgɔ ninnu yɛrɛ fana, a muso ma kanda, a denkɛ kɔrɔba ma kanda, nka o bɛɛ la a ye san 950 min kɛ k'a ka mɔgɔw wele, u bɛ n'u can k'u jɔ lahara dɔn na ko Nuhu ma foyi fɔ olu ye, karisa b'u nɔfɛ su ni tile. O la ciden mantɔ de bɛ don a ka seereya kɔrɔ. U b'a fɔ sura yɛrɛ b'an ka kuranɛ kɔnɔ min tɔgɔ ko suratu Nuh, o b'a kalan, n'u ye cɛsiri min kɛ o b'a kɔnɔ. O la waati ka gɛlɛn waati min na, kuma tɛ maa si bolo, o yɔrɔ de filɛ nin ye. N'ala ye cidenw ɲininka, n y'aw ci a ka mantɔw y'a jaabi mun na? N b'a fɔ dɔnni t'an bolo dɛ. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم. Tuma taasi n'ala bɛna fɔ Isa ma, Mariyama den, a y'a a fɔ k'a kɛ komi a kɛra kaban, a kɔrɔ de a bɛna kɛ lahara don na, ala bɛna kuma Isa ye, Mariyama den. اذكر نعمتي عليك. Taasi ne ka nɛɛma ma i ma dɛ. وعلى والدتك. Ani bangebaamuso n'o ye Mariyamu ye, n ye nɛɛma min kɛ aw ma, a y'a miiri o la. إذ أيدتك بروح القدس. Ma taasi n ye sɛmɛntiya ni saniya nin ye, n'o ye malika Jibirila ye, sabu Isa bɛ yɔrɔ yɔrɔ ani Jibirila bɛ ɲɔgɔn fɛ, ala y'o k'a ye. تكلم الناس في المهد. N y'i kɛ maa ye, n bɛ kuma mɔgɔw fɛ kabini bamuna kɔnɔ. وكهلا. Ani maakɔrɔbalama, n bɛ kuma i denmisɛnlama k'i to bamuna na, wa i bɛ kuma fana i balugulama. وإذ علمتك الكتاب. Kuma taasi ni y'i ladɔnniya kitabu la. والحكمة. Ani kodɔn. والتوراة. Ani Tawureta. والإنجيل. وإذ تخلق من الطين. Kuma taasi i tun bɛ dilanli kɛ ka bɔ bɔgɔ kɛnɛ na. كهيئة الطير. Ka bɔgɔ kɛnɛ dilan komi kɔnɔ cogo. بإذني. Ni ne ala ka diɲɛ ye. فتنفخ فيها. I bɛ fiyɛli k'a la. فتكون طيرا بإذني. A bɛ kɛ kɔnɔ ye ka pan ni ne ala ka diɲɛ ye dɛ. وتبرئ الأكمه. I tun bɛ kulukutu bajɔ kɛnɛya. والأبرص. Ani bagitɔ. بإذني. Ni ne ala ka diɲɛ ye dɛ. Kulukutu bajɔ o ye maa min bangena ni ni ɲɛ ma wolo. I wolola k'a sɔrɔ i ɲɛ nɔrɔlen don, ɲakisɛ t'i la. N'i sa kun ye i ɲɛda salo, i ɲɛ bɛ yɛlɛ. O fura tɛ dɔgɔtɔrɔ bolo dɛ. وإذ تخرج الموتى. O tuma taasi fana i tun bɛ safurew kunu dɛ. Mɔgɔ salen kura bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ nin sara, ni Isa y'a gosi a bɛ kunu. A bɛ kɛ ni ne ala ka diɲɛ dɛ, Isa ka diɲɛ tɛ dɛ. وإذ كففت بني إسرائيل عنك. N ye bani Israɛlakaw sɔ minɛ kabi ma dɛ. إذ جئتهم. O na ni nanu ma. بالبينات. Ni dalu bɛngɛnɛ. فقال الذين كفروا. منهم. إن هذا إلا سحر مبين. Ko nin ye dabali de, dabali bangene, ko nin ye kɔrɔti de. O la Isa i tasi n ye ko caman k'i ye dɛ. وإذ أوحيت إلى الحواريين. Ko tasi ninnu ye nkalontigɛ min kɛ, ne ye awa cilan kɛ ka taa dusukun kalatilenw ma, n'o ye maa 12 min tun bɛ fini ko sara la k'a pase. Ala ye ilhamu wahayi ci u ma. Ilhamu wahayi ye jumɛn ye? Ka fɛn jigin i kɔnɔ i ka sin ka miiri a la. O la k'a fɔ ninnu ni Isa ser'u ma, u ka limaniya ni Ala ye. N'o tɛ naman t'u ye, ciden t'u ye, nka Ala ye miiriya ɲuman d'u ma walasa ni Isa nana u ka tiɲɛtigiya. Olu fɔlɔ de kɛra maa fɔlɔ ye mun tubira ka tugu Isa kɔ. أن آمنوا بي. Ne k'u ma a ye limaniya ni ye. وبرسولي. A ka limaniya ni n ka ciden ye. قالوا. U ko آمنا. An limaniyara. واشهد I ka seereya بأننا مسلمون. K'a fɔ n kɛra yɛrɛkɔlɔbaw ye, an sɔnna silamɛ ma, awa an kɔlɔla. إذ قال الحواريون. Mo tasi ni dusukun kalatilen mɔgɔ ninnu, n'o ye cɛ 12 min tobira, u ko يا عيسى ابن ko مريم Isa Mariyama den, هل يستطيع ربك yala i mari bɛ se wa? Ka kuma in kɔrɔ de ye yala i mari bɛ sɔn wa? أن Nka maa ينزل t'a fɔ ko yala Ala bɛ se nin na wa? Ayi, fɛn tɛ Ala kɛɲɛ. N b'a fɔ de yala Ala bɛ sɔn k'o kɛ wa? A bɛ sɔn. أن ينزل علينا مائدة من السماء. A ka dumuni minan jigin an kan ka bɔ san na. قال اتقوا الله Isa ko a ye siran Ala ɲɛ إن كنتم مؤمنين. n'a sɔn n'a ye mumini ye, awa o tɛ Ala kɛɲɛ dɛ, Ala bɛ se k'o kɛ. قالوا O ko نريد أن نأكل منها. An b'a fɛ ka dumuni kɛ o dumuni in de la dɛ, dumuni ka bɔ sanfɛ ka na an yɛrɛ ka dumuni jigintɔ ye, a kana sigi an kɔrɔ, an k'a dun. وتطمئن قلوبنا. N'o kɛra an dusukun na mafantiya, an na da Ala ko la. ونعلم An n'a dɔ fana yɛrɛ أن قد صدقتنا k'a fɔ i ye tiɲɛ fɔ an ye. ونكون عليها من الشاهدين. An na kɛ seereba ye a kan fana. A jigintɔla a ka jigin an yɛrɛ ɲɛna, an bɛ k'a ye a jigintɔ ka bɔ kolo la. قال عيسى ابن مريم Isa ko Mariyama den, اللهم n tigi Ala, ربنا an tigi Ala, أنزل علينا مائدة من i السماء ka dumuni minan jigin an kan ka bɔ sankolo la, تكون لنا عيدا min jiginni bɛna kɛ sali ye an ye, لأولنا an ka maa fɔlɔ ye, an وآخرنا ka maa labanw ye, وآية an منك ka kɛ kabako ye ka bɔ yɔrɔ. وارزقنا I kan ka jaga وأنت خير الرازقين. I bɛ gajɛbaw lasɔn hɛrɛma ye dɛ. O la Isa sabu an k'a cira ka mɛn cikan laseli la, an ka mɔgɔ sɔrɔ a ye nin maa fɔlɔ minnu sɔrɔ, o ye nin maa 12 in ye. Ɔ n'olu fana awa i ye min ɲini a fɛ, n'a ma Ala deli o ka kɛ, olu fana kana na segin a ma n'o bɛna taa muruti. A ye Ala deli k'o ka dumuni minɛn ye k'o k'a jigin. قال الله Ala ko إني منزلها a ko عليكم ne ye dumuni minɛn jigin baa ye aw ma dɛ. فمن يكفر Nka mɔgɔ mana fisiŋaleya بعد o kɔfɛ منكم aw ra, فإني أعذبه ne b'o jangata dɛ عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. N bɛ tigi jangata jangata la n tɛ maa kelen si jangata awa danfɛnw na komi o ta cogo dɛ, o ka jangata bɛ juguya ka tɛmɛ bɛɛ ta kan. Awo a na Abulayi ibn Amuru ka hadisa la, a ko mɔgɔw la gɛlɛman jangata la lahara don na, o ye maa kalite saba ye mun ka jangata ka tɔɔrɔ ka bon ka tɛmɛ bɛɛ kan. O maa saba ye, munafigiw olu ye kelen ye, maa min kafiriyara kabini dumuni minɛn donkɛ ninnu na, awa Ala ye dumuni minɛn jigin ka bɔ sanfɛ ka na di maa minnu ma, n'u tilala ka kafiriya, olu ka jangata ka jugu lahara don na. A sabanan o ye Firawuna ka somɔgɔw ye. Nin maa ninnu kafiri saba ye, n'u de ka jangata ka jugu maa tɔ bɛɛ ye dɛ lahara don na kɔni. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم Matasi n'Ala ko Isa ma Mariyama den, أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي yala e de y'a fɔ mɔgɔw ye wa Ko mɔgɔ k'e minɛ i ni ba إلهين k'a kɛ batofɛn fila ye من دون n'o الله kelen ala ye. قال سبحانك Aa Isa b'a fɔ i ka saniya n tigi ala. ما يكون لي Man ka ne ye أن أقول ما ليس لي بحق n ka fɛn f'i ma, n ka fɛn fɔ e ala ka ko la min tɛ n ka hakɛ dɛ. إن كنت قلته N'a sɔrɔ ni ne y'o fɔ, فقد علمته e ala yɛrɛ b'o dɔn dɛ. تعلم ما في نفسي Ko i bɛ fɛn dɔn min bɛ ne ni na. ولا أعلم ما في نفسك Ne tɛ fɛn dɔn n bɛ ni na dɛ. إنك أنت علام الغيوب E ala de ko dogolenw dɔnbaa ye. E bɛ ne ka kɔnɔko dɔn, nka ne tɛ ka kɔnɔko dɔn dɛ. ما قلت لهم Ne ma foyi f'u ye إلا ما أمرتني به f'u ye yamaruya ni min ye dɛ. أن اعبدوا الله Tɛ dɔwɛrɛ ye k'u ka ala bato ربي ne ma وربكم an'aw yɛrɛ ma. وكنت عليهم شهيدا N kun kɛ seerebaa ye o kan fana ye dɛ. ما دمت فيهم Ma dama n kun cɛma fo a bɛɛ kɛra ɲɛna. فلما توفيتني Nka tuma min na ni i ye ne faatu, كنت أنت الرقيب عليهم e de kɛra kɔlɔsibaa ye u ma dɛ. كنت أنت الرقيب عليهم E ala yɛrɛ de kun kɛra kɔlɔsibaa ye u ma o don na ne kun tɛ yen dɛ. وأنت على كل شيء شهيد E de ye seerebaa ye fɛn bɛɛ lajɛlen kan. إن تعذبهم N'i y'u jangata, فإنهم عبادك i ka jɔn dɔ dɛ. وإن تغفر لهم Nka n'i yafara u ma fana, فإنك أنت العزيز الحكيم e de ye se masa ye, e de ye kodɔn masa ye. قال الله Cidenw o ka hinɛ kama, aa n'u ka ladamu kama, i b'a ye maa min y'i sɔsɔ k'i kɛlɛ, aa hali bi b'a fɔ ma ko na awa ala hinɛ na awa ko don. Aya n'a sɔrɔ olu yɛrɛ ka hinɛ tɔgɔ tɛ, u b'a fɔ kana hinɛ ninnu na dɛ, ninnu ye ne sɛgɛn, ninnu ye sɛgɛn da ne kan, kana hinɛ ninnu na. Nka cidenw bɛ hinɛ bɛɛ la. A bɛ k'a fɔ ala ye fama ala ni yafar'u ma o don dɛ, e yɛrɛ de ye setigi ye, e de ye kodɔntigi ye. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم Ala ko wa bi de filɛ don ye, don min tiɲɛtigiw ka tiɲɛ a b'u nafa don min na, o de ye bi ye dɛ. Diɲɛ kɔnɔ i n'i ka tiɲɛ bɛna kiiri la, i b'i ka tiɲɛ falen k'a kɛ nkalon ye, ka nkalontigi ta kɛ tiɲɛ ye, i bɛ pɛrɛn i ka tiɲɛ na. O tɛ lahara dɛ, lahara ye don min ye tiɲɛtigiw ka tiɲɛ a b'u nafa lahara dɛ. لهم جنات Arijana sow b'u ye تجري من تحتها الأنهار kɔɲɔw bɛ boli arijana so minnu kɔrɔ خالدين فيها u أبدا mana don a kɔnɔ u bɛ kɛ dumiba ye arijana in kɔnɔ abadabada, boli t'a la dɛ. رضي الله عنهم Ala jɛnɛ u ma ورضوا عنه u yɛrɛ jɛnɛ ala ma n'u ka sara ye min duuru ma, o y'u bɔ dɛ. ذلك الفوز العظيم O de ye nin yɔrɔ ye, nin yɔrɔ min ka bon, ala k'o da n'anw ma. لله ملك السماوات والأرض Sanfaraw mara bɛ ala de ye, dugukolo yɛrɛ mara o bɛ ala de ye dɛ. وما Ani فيهن fɛn fɛn b'olu kɔnɔ. وهو على كل شيء قدير Ala ye sebaa ye fɛn bɛɛ lajɛlen kan dɛ, foyi t'ale kɛɲɛ wa. Isa ye dugawu kɛ dumuni minan in a jiginna jiginna u yɛrɛ ɲɛ bɔsɔlen ɲɛna, o ɲɛ b'a la kabini kabakolo la a b'a la ka na ka na jigin ka na sigi u ni ɲɔgɔn cɛ. Ɔ dumuni minnu kun kɔnɔ b'a la, dumuni siya caman de tun b'a kɔnɔ. O ka fɔra buuru tun b'a la, sɔgɔ tun b'a la, salati ninnu tun b'a la, nkɔyɔ, tamati ninnu, awa dumuni fasɔn caman tun b'a la. Nka a fɔr'u ye k'a fɔ dumuni kɔkɔlen don, a bɛ sigi a kun na k'a dun k'a ban siɲɛ kelen a b'a la. Maa kana fɛn dogo k'a fɔ i b'a mara, a ti mara. Ɔ nka o bɛɛ la dɔw ye dɔ dogo ka taa mara. Sira ma min kɛ k'u bɛ taa ta, o y'a sɔrɔ a toli la wala ma se ka don mun dumuni minɛn nalen kɔfɛ. Hali bi n'olu tilala ka muruti, ala ala y'olu de yɛlɛma k'olu halaki, k'olu kɛ jɛfaliw ye. Olu halakila.